Foli ni tanu bɛ an ka pasi lagɛba bɛɛ lajɛlen Facebook ni TikTok ni Instagram ni YouTube an ka foli b'a bɛɛ ye minnu bɛna ni lagɛ a balimakɛ Bayini Konate ka bɔ Mali dugukolo ka jɛnɛ Morikɛ Ala ka jɔnkɛ min bɛ ka langi kura bɔ ka di bamananw ma an y'a bɔ ka kɛ bamanankan ye an bɛ ka o langi de lancer ni k'a yira an ka mɔgɔw la minnu bɛ an ka pasi lagɛ ni min y'a ye k'a kanu ka aimer ka partager walasa bamanan bɛɛ lajɛlen ka ɲɛda ka maninka bɛɛ k'a ye walasa mandenka bɛɛ k'a sɔrɔ walasa an ka langi nin ka taa yɔrɔ jan walasa adamadenw ka kanu u kana kalan ka nafaw sɔrɔ la sabula maa tɛ kɛ maa ye f'i ka k'i yɛrɛ ye fɔlɔ sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ bamananw ko ni panna kotigi kunna k'i bɛ panko fila kɛ an ka segin an yɛrɛ ma o de la o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ f'i k'i yɛrɛ dɔn ni kan dɔ ye wala o kan tɛ se ka kɛ adamaden ka kan tɛ se ka kɛ fo maa wɛrɛ k'a sɛbɛn ko e b'i mago dilan o la o kama an bɛ ka kan bɔ bɛɛ lajɛlen ka tugu an nɔfɛ ka kalan o de ka d'an ye Ala ka faamako ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma wala a filɛ an ko nin ye a ye nin ye i ye nin ye ɛ ye nin ye e ye nin ye u ye nin ye o ani ɔ maintenant sisan a bɛna sigi jateden min nɔfɛ sɛbɛnniden min nɔfɛ o bɛ wele ko na ni ye a bila a kun a bɛ kɛ na ye ni ye i bila a kun a bɛ kɛ ni ye ni ye ɛ bila nin kun a bɛ kɛ ne ye ni ye e bila nin kun a bɛ kɛ ne ye ni ye u bila nin kun a bɛ kɛ no ye ni ye o bila nin kun a bɛ kɛ no ye ni ye ɔ bila nin kunna a bɛ kɛ nɔ ye wala an bɛ jigin ka na sɛbɛnden yɛrɛ nɔfɛ ɲɛ t'a la i b'a kalan tan ko nanbara nimisa nɛgɛ gosila no ne yɛrɛ i m'a ye ne yɛrɛ i m'a ye numukɛ i m'a ye n'o y'a sɔrɔ i n'a fɔ sanni feere la mɔgɔ dɔ k'a fɔ a bɛ kɛ fɛn san nin da in na hali n'a ma diya i ye i k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ nɔnɔ o tuma na an bɛ bi ta bila yan o balimakɛ Bayini Konate nɛgɛjuru sira fila kɔrɔ 74 27 09 84